Auzubillahi minash shaitani rajim. Nyana nga wajulu damine ama flaligala ofo. Ani munu me question poser ngwa mu fo wa question na. Assalamu alaikum karamo. Wa alaikum salam. Allah kama murige kuri basiti la. Basiti na Allah kana banshi kana. Amina arabi. Allah kama murige. Ningali sawawa molo ambi. Ka sabu ke an kanu mogo yi. Uga ningali folo. O tige Musa, ko Musa Kulubali. Ko eske ko mogo be se ki ga suntige ani ga suguri bedu ɲɔgɔn fɛ. Suguri la ka suntige ani suguri ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka du ɲɔgɔn fɛ. Ko be se ka kɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Iba fo Musa Kulubali ye. Ako de aka ɲiningali la ako yala maa bi se ka i ka suguri ani i ka suntigɛ ka bɛɛ dun suguri dun wagati wa kosɛbɛ baasi tɛ i b'a fɔ Musa ye dari o tɛ de awɔ Musa Kulubali i b'a fɔ Kulubalikɛ ye sunkalo ye tile joli ye kalo kelen tile joli bɛ kalo kelen kɔnɔ kalanden tile 30 o tile 30 n'a ka d'a ye k'a bɛ se k'o dumuni bɛɛ kɛ a ka o dumuni bɛɛ kɛ tile kelen a suntigɛ n'a suguri awɔ k'a k'o bɛɛ kɛ k'o fana bɛ se ka kɛ Ala kama morikɛ ni ne tɛ maa t'a f'i ye wala wala ɲininkali filanan o ye Nun Kamara ale ko komi gulɔ haramuyalen don ko ni sun tigɛra ko maanifin bɛ se k'i ka suntigɛ kɛ banji ya komi gulɔ haramuyalen don la hawla wala quwwata illa billahi al-azim al-aliyu Ala kama morikɛ Astaghfirullah, al-azim al-aliyu. La hawla wala quwwata. Astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Kamara kɛ ka o ɲiningali ko min gulɔ haramuyalen don. Malima a y'a lamɛn a ka tiɲɛ bɔnda. Ko min gulɔ haramuyalen don. Ko yala maa bɛ se k'i ka sun tigɛ ne banji ye o. Awɔ kosɛbɛ laɲini bɛ bolo de kan. I b'a fɔ Kamarakɛ ye ko baasi tɛ a bɛ se k'a tigɛ ni banji ye baasi t'a la baasi tɛ n'a ma banji sɔrɔ hasidi bɛ hasidiji karamɔgɔ a k'o tigɛ n'o ye o fana bɛ bɛn pétrole bɛ essence bɛ gasoil bɛ karamɔgɔ limonade ji yɛrɛ fana bɛ a bɛ se ka sun tigɛ ne ninnu bɛɛ ye n'Ala sɔnna a ma Kamarakɛ ɲɛ b'a